توكلت على الله وينبوني ببي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دليل فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكمني يجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma an bɛ hakɛto ba ɲini aw fɛ ka sabuya kɛ nɛgɛw olu kumalamaw u tɛ sɔn bi n'a ye fila ni fila ye n'u bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Amara ni Keba ye u bɛna taa fila ni yaala la sabula sɔrɔ tɛ ka lawali kɛ sisan yaasa an ka ordinateur kura kelen san n'o a kana taa Madu ninnu ka Xavier la dɛ fɛn t'olu bolo olu u bɛ sɔn k'a deli ka wala a bɛ taa Sanu fɛ yen a bɛ taa Sanu fɛ yen n'a bɔra Sanu fɛ a bɛ taa Sedu Nantume fɛ yen a bɛ sɔrɔ ka taa Yara Hall ninnu ni fɛn a kana taa station na mɔgɔ bɛ taa essence 100 la san yɔrɔ min dɛ blindé ninnu bɛ t'u jɔ yɔrɔ min na ani mobili vitre fumée ninnu a bɛ vitre gosi a b'a fɔ ko an ye filaniw de n'u ko k'aw bɔlen tɛ a b'a fɔ mun bɛ se ma an b'a fɔ k'an ye filaniw ye ka ban wa si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye mai kalo tile 10 san 2024 an ka kunnafoniw kɛnɛ nin ye a sigitɔ ye bi sɔgɔmada in na ni heure kelen ɲɔgɔnna éditeur ou bien heure fila yɛrɛ de don an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ dialogue ale ko kun bɛ cɛ bi ni Ala sɔnna ma donatɛmɛ fanga ɲɛma ale kan ka kɛ o kɛnɛ ka CICB la Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a bɛ Mauritanienkaw fɛ yen don bile jɛya sabali tɛ Mali Mauritanie sɔrɔdasiw ko ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini sa k'an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka ni aw m'a daminɛ o la an y'o de fɔ a ye a so ye lɛtiri mun di ka taa o de tun b'a kɔnɔ aw ma sɔn an m'a faamu de olu ɲɛna ko anw kun ye halisa anw ye batɛmɛsira de ye a cɛ an sisanama sɔrɔdasiw u bɛ baara min na halisa Ala ka dɔ fara a kan u ka wulikajɔw u bɛ sen na Musa Ashratuman ale ko Igo min fara ko anw t'a dɔn ko bi Menaka n'i ye Segu ye u bɛ fɛti de kɛ cɛ in ye tɔɔrɔ min da maaw ka Menaka kɔnɔna na a n'a nɔfɛ maaw u ye degun min se maaw ma k'a daminɛ san 2012 la fo ka na se a fatu wagati ma k'o dogolen tɛ maa si la Musa Ashratuman ale tun bɛ ORTM na u ye émission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan an na dɔ ta o la ayiwa ko lithium a na kɛ Mali lithium ko in a kumaw bɛ ka caya sa ko ka a ko sanga ka bɛn ni kɔdi kura ye an ka kɔdi mine kura an ka se ka dɔ sɔrɔ a la o tibi tabaw bɛ sen na Hassan Sidibe ale min ye commission min sigilen don dugujukɔrɔ nafaw kunna CNT la ale ye dɔ fɔ an ye Keba ko salati gɛlɛyalen don dɛ k'a ti sɔn tile la maa yɛrɛ ma sɔn tile la o kuma bɛ salati ma wa Idriss Déby denkɛ a ye tako kelen kɛ dɛ 61 buruburu 3 k'a sɔrɔ kunun ko success masara kun y'a jira k'a fɔ ko ale ta kun ye 56 ye ko cɛ ta ye 14 ye commission maaw kumana sɔrɔ foyi ma bɔ a la fɔlɔ o ye résultat provisoire ye sɔgɔmada in na an ka sara belebele o bɛ kɛ ni an ka cɛkɔrɔba ale ka soma yɛlɛmali baaraw ye baara minnu n'o tasibila bɛ kɛ sini ɲarela saledon na Modibo Keita ale ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ Mamadu Konate jɔyɔrɔ kɛra min ye ISRDA créeli la an ka jamana kɔnɔ an bɛ o da aw tulo kan ka sɔrɔ ka kan bɛɛ k'o da ɲɔgɔn ye Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Général Umar Barou Jara ye
ale a bɛ taama na Moritanikaw fɛ nin waati in na min ye Moritani wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ni o ye Bala Shabani Mokhtar Bala Shabani ale ye weleli bila a ma u ka chef d'état-major sigiyɔrɔ min bɛ yen k'u ka se ka taa balimaya baara kɛ Baru a n'a a kelenmata min ye général de division ye a n'a baarakɛɲɔgɔnw n'a masurunamaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka avion militaire ta k'u kunda Nouakchott kan u kunbɛnra o kɔfɛ dunanjigiso min bɛ yen sa u y'u sɛnsɛn ka taa yen ka sɔrɔ ka taa wolomasiri tabaw tɔgɔla baarakɛyɔrɔ min bɛ yen u ka taa barosigi daminɛ barosigi senfɛ sa kunu Moritanikaw ko sisan u bɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Mali ni olu u ka jɛ ka bɛn fɛn kan min bɛ se ka kɛ ka lakana kɛ jamana fila in na jamana fila in dancɛ la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min min ye maaninfinw n'u bolominɛw ye olu bɛ se ka lakana cogo min bɛɛ lajɛlen k'i ka fan dan lajɛ nka fana u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sigi sen kan yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu yera tile laban in na ale ni waleya minnu kɛra olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min Moritanikaw y'a yira k'a fɔ kɔni ko zen ko n'Ala sɔnna a ma ko u na u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa baara ninnu Mali tun y'a laɲini cogo min a ka se ka kɛ hakilinaba minnu sɔrɔla jɛrɛ in kɔnɔna na o ye k'a fɔ nin waati in na min ye dancɛw u na alara wuliliw kɛ ɲɔgɔn fɛ nin juguya wale ni bamanan wale kɛbaaw kɔni u tɛna u ɲɛ tugu olu ka cogoya si la maa bɛ yen ni o kɔni kan ka lakana sa maaninfinw na baganw na ka taa se fɛn wɛrɛw ma u na u sɛbɛ don o ma ɲɔgɔn fɛ balimaya ni sinjiya o hukumu kɔnɔna na min ye général Umar Baru Jara ye a kɔni n'a ka maaw y'a yira k'a fɔ ko o kun y'olu fɛla ye a mɛnna sabula Mali armée ale bɛ wuli ka jɔ min na bi ni juguya wale ni bamanan wale kɛbaaw o ɲinini don u donna wo kɔnɔ olu tɛna se ka u to yen tuguni nka a ka ɲi komi olu ni Moritani yɛrɛ bɛ Semaku kɔnɔna na jɛrɛ ɲɛna baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don ɲɔgɔn fɛ ka baaraw kɛ ka se k'a lajɛ ni juguya wale ni bamanan wale kɛbaaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min Moritani k'a fana bɛ nin kana kɛ Alizeri ɲɔgɔnna ye dɛ bingali misɛnninw bɛ ka caya ye terroriste bɛ balo mun na terroriste kɔni bɛ balo bingali de la u bɛ k'u ka ɲaamɛw faa ten u bɛ k'u faa ten ninnu bɛ fɛn to ye yan foyi wɛrɛ t'u bolo sɔrɔ minnu filɛ nin ye bi kɛlɛkɛla minnu filɛ nin ye nin bɛɛ bɛ marifa bila parce que sa kun de tigɛra minnu b'a ko ɲɛnabɔ olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu bɛ ka taa de denmisɛnnin minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo olu tɛ se ka balo cogoya wɛrɛ la ni bingali tɛ o nka halisa ni bɛ u la fan caman fɛ parce que yɔrɔ dɔw la u ye maramafɛn ni fɛn dɔw sɔrɔ o baaraw bɛ u bolo o Moritani dancɛ kelen in na an y'a fɔ aw ɲɛna kunun ko Mali drapeau kɔni a kun tununnen don PLL Sikokaw fɛ yen PLL Siko ale ye Gori ka o commune kɔnɔna ye na Ɲoro marabolo kɔnɔna don u y'a yira k'a fɔ ko dugudenw kɔni ni wolomasiri tabaw olu kɔni sera ka drapeau in yɛlɛ jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya la ko a bɛ san 10 bɔ Mali drapeau a kuma yɛlɛ nin dugu in kɔnɔna na chef d'état-major a ye kibaruya fana di k'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Basi Tumukaw fɛ yen min ye Barikɔrɔ ye Masabugu Maraba wɛrɛ ka taa se Dagabori ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye Alatɔnna masurunaw ye Segu kɔnɔna na ko wulikajɔ senfɛ kɔni ni juguya wale ni bamanan wale kɛbaaw u bolominɛw caman u y'o daraku la u y'a caman fana fa ka sira ka u ka jɔyɔrɔ minnu k'olu caman ba minɛ u la maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni bɛ kibaruyaw d'u ma walima n'olu bɛ fanfilani wululiya la ko la olu caman tɛgɛ dara olu dɔw fana kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka hakilina kɛ kelen ye u bɛ ɲinini ni bamanan wɛrɛw ni juguya wale kɛbaaw ka daga minnu karili la ko o bɛ to sen na ko fo maaw n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka lafiya cogo min an ka jamana kɔnɔna na Musa Ag Ashratuman ale yɛrɛ CNT maa ye kɛlɛbolo min tun bɛ yen n'o ye MSA ye Menaka kɔnɔna na olu ka secrétaire général ye a ye a ko k'a bɛ Mali finitigiw fo u ka wulikajɔ la wulikajɔ min y'a to min ye Igo ye ni ale kɔni sera ka bɔ baara la pewu Musa Ag Ashratuman ko ko Igo bɛ maaw fɛ ni juguya wale ni bamanan wale kɛbaa belebeleba minnu kun nana an ka jamana kɔnɔ san 2012 waati fo ka na se nin waati ma ko ni dilimaba bɛ yen n'o kun ka bon bi n'o bɛ yen ko o la o kɔni dɔ de filɛ nin ye ka bin nin ye ko wa ko maaw tɛ min kalama fana armée ko a ye maa caman de bɔnɛ a nin na Menaka marabolo kɔnɔna na minnu ye kɛlɛbolokuntigiw ye ko wa ko ni maa min filɛ nin ye jɔyɔrɔ min b'a la dugudenw b'a dɔnni min kɛ ani maaw ka surun ɲɔgɔn na a ka cɛdenw bɛ munumunu salo min kɛ dɔgɔw ni fɛnw na ka maaw jatigɛ
ko be ni ale de kɔni tun bɛ kɛ menaka kɔnɔna na ale de tun b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a jala tigɛ hali ni maaw minɛna o tun bɛ taa yira ale de la a b'i ta ni bila f'i ye ko nin min filɛ nin ye n'a tun bɛ tulonkɛ jɛgɛ kɛnɛ na micaku bɛ a bolo a b'i pan k'a yira k'a fɔ ko maa si bolo tɛ se ka da ale kan ko min ye jabaru masa ko n'o ka se tɛ ko o de filɛ nin ye armée ko o y'o bɔ baara la k'a bɛ mali sɔrɔdasiw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye baaraba min kɛra menaka kɔnɔna na nin waati in na k'a bɛna nin basigi ni lafiya ye wa ni armée ko n'a tora ka dɔ fara nin kan maa caman bɛ yen olu sigiyɔrɔw bila u bɛ sɔn ka segin ka t'u ka dugu kɔnɔna na sabula dugudenw caman dannen don menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna na bi ka kɛ ni gɛlɛya ye musa aga siratumani y'a jira fana k'a fɔ ko baara in sera ka kɛ k'a sɔrɔ degun foyi ma se dugudenw ma min ye dugudenw ye k'olu yɛrɛ ye foli kɛ kibaruyaw ye sanumanw di yaasa armée ale ka baara in senfɛ baara ninnu ani kuma minnu filɛ nin musa asiratumani a y'a bɛɛ lajɛlen lase ORTM de kan jɛrɛla jɛrɛ min n'o kun sigira sen kan ORTM fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ EITM n'ale ye nanzaralakaw Union Européenne maaw ka bolofara ye bolofara min kun nana ka na an ka sɔrɔdasiw dege kɛlɛ ni kow kɛcogo la ko n'ala sɔnna ma nin mɛ kalo in tile 18 k'olu bɛ kasa kuru pewu ka bɔ Mali kɔnɔ ko sabula ko jamana o jamana n'o bɛ Union Européenne kɔnɔna na n'olu kɔni tun bɛ dɛmɛ di nin jɛkulu in ma maa 200 min kun bɛ yaasa ka se an ka sɔrɔdasiw kalan ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko musaka fosi t'u bolo tuguni ko ka di ka na Mali kɔnɔna na k'u yɛrɛ b'a ɲini jamanaw u ni Mali yɛrɛ ka se ka bɛn directement la ka bɔ Union Européenne ta la n'a ka di jamana min ye n'i b'a fɛ ka dɛmɛ min kɛ i bɛ se k'o kɛ o nasira la ko Allemagne jamana ale ni jamana wɛrɛw bɛ yen olu kɔni olu n'u ka dɛmɛw yɛlɛma sa k'a bɔ sɔrɔdasiko la k'a kɛ jamanadenw ye olu bɛ se cogo min na ka dɛmɛ yiriwali baaraw ni bɛn ni kelenya baaraw la Gawokaw fɛ yen Gawo ale ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ sira datugulen don nka nin waati in na Gawo duguladenw caman y'a jira k'a fɔ ko donibata mɔbili dɔw bɛ yen ani ni mata mɔbili dɔw k'olu kɔni ye siraba in minɛ n'o ye route nationale 16 ye ka bɔ Gawo ka taa Bamako k'u ye taa ni ka segin k'a kan yɔrɔ in dun a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Katiba di Masina ko olu kɛlen don kunkolo ka sira tigɛ Bonikaw fɛ yen nka maa minnu ye nin baara in kɛ u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ka mɔbiliw sera ka taa ka na sigana min bɛ Gawo duguladenw na nin ko in na bi o ye k'a ye k'a fɔ Douentza gouverneur ale kun y'a jira k'a fɔ ko sira in datugulen don ko maa si kana tɛmɛ a fɛ u y'a ye k'a fɔ fana min ye land cruiser ye k'olu tun bɛ baara in kɛ nka o bɛɛ lajɛlen nana jɔ bi gɛlɛyaba de bɛ Gawo yɛrɛ tagali la ko Senuffi kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa dɔw ta ka taa ni olu ye ka segin ni dɔw ye bi jumadon in na fana nɛgɛ kanɲɛ 4 waati k'u kun kan ka maaw ta ko ka na ni u ye nka sigana min bɛ bɛɛ la nin ko in na sira in bilara wa a lakanana wa gouvernement fɛla ye jumɛn ye a la pick-up cogo minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw ta ka na ni o ye o kow bɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don ni gouvernement ye yɔrɔ in datugu ni ɲininkali bɛ ka kɛ Gawokaw fɛ bi walima Senuffi maaw daluya jumɛn bɛ u bolo n'u bɛ ka se ka wuli ka nin baara in kɛ k'a sɔrɔ min ye Douentza gouverneur ale ko sira datugulen don ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka nin ɲininkali ninnu jaabi di Gawokaw dɔw kɔni k'olu sɔnna ka don mɔbili ninnu kɔnɔ anw na ɲɔgɔn ko anw bɛ taa Niger fɛ bɛɛ ni kelenya baara min bɛ sen na n'o ye dialogue ye a ko bɛ kuncɛ bi kunun ko baaraw ye tali kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu 5 ye olu kana kɔma segin kɛ laɲiniba minnu kɛra u bɛ se ka bɛndɛgɛ mɔ cogo min na k'a di ɲɛmaa ma bi ni baara kuncɛli la sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka baaraw olu kuma kɔni tun bɛ sen na kunun ko o jɛkulu la sa maa min kɔni tun ye rapporteur ye o ye Mariam Selikɛnɛ Kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye laɲini kɛ 64 ye 64 kɔni nana ka na da yira plénière la maaw k'u hakilina di a la mun ni mun bɛ se ka taa mun ni mun bɛ se ka kɛ nka ye kuma fanba taara kɛ mun ye o ye armée bɛ kɛlɛ kɛ cogo di armée bɛ wulikajɔ kɛ cogo di dɔ bɛ se ka fara armée yɛrɛ kan cogo di min ye sɔrɔdasilakaw ye u bɛ se ka mun ni mun kɛ kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di dɔw y'a jira fana k'a fɔ ko dugukolo an ka jamana ka bon cogo min k'u k'a lajɛ ko ka subahana mansinw ko olu don baara la yaasa dugukolo fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min dɔw fana ko min ye surveillance électronique ye ko k'o bila sen kan yaasa jamana bɛ se ka lakana maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko min ye armée yɛrɛ kɔnɔna na bi u bɛ baara minnu kɛ ko fulu taabolo ka falen eaux et forêts ko ka olu kɛ sɔrɔdasiw ye douanelakaw ko olu ka a ye surveillant de prison ko ka olu kɛ a ye nin kuma ninnu kɔni guwanna maaw ni ɲɔgɔn cɛ kotigi Usmani Isufi ale ye kuma ta a ko min ka gɛlɛ o ye jamana lakanali ye nka a ka taa yan fɛ a ka bɔ yan fɛ k'u k'o to sɔrɔdasiw yɛrɛ ma koyi
sabula ko u yɛrɛ b'o baara kɛcogo ɲɛdɔn fɛlaba min bɛ yen n'o kan ka fɔ sa ale kɔni y'o yirula keɲɛbagaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ dɔ k'o dafirila maa 8 ɲɔgɔnna o de nin tora waleya in senfɛ a kɛra kari tɛmɛnen dugula dugu min n'u b'a fɔ ma ko antenne dakoto o min ye o yɛrɛ duguma antenne de ye kilomɛtiri 1 ani buruburu 5 o de b'a ni sitakili dugu kɔnɔna cɛ keɲɛba fanfɛla la min ye nin dugu in kɔnɔna ye sa u y'a yira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi sanu dafiri kɔni o n'a dingɛ dafiri ko o kɔni bɛ ka kɛ don a n'a dugusajɛ cɛ cɛsiriw bɛ sen na ale ni wulikajɔw yaasa ka se k'a dɔn nin baara ninnu olu sera ka kɛ cogo di ani maa minnu nin tora a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko hukumu kɔnɔna na ka se ka jaabi di duguladenw ma maa minnu bɛ Masina kɔnɔna na n'u bɛ ji ta u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u tɛ ka ji sara ko kɔni ko nin y'o kɔnnen ye sous-préfet min bɛ Masina kɔnɔ ale ye dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko samiya dontɔ min filɛ nin ye ko maa si kana ji ta i yɛrɛ ye koyi ko n'i ma ɲɛ i bɛ ji ta min fɔlen don ofisi ɲumanw fɛ i ka a ta o dasira fɛ yaasa i ka se k'i ka baaraw kɛ ko wa ko min ye jɛrɛ in ye sous-préfet ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan wolomasiri tabaw tun bɛ yen baara minnu kan ka kɛ samiya ko ta nasira la fana olu bɛɛ lajɛlen kumaw ɲɛfɔra ofisi maaw fɛ min ye tɔnjɛkulu ye n'o ye sɛnɛkɛlaw ye ko olu bɛɛ lajɛlen lamɛnna a ko kɛnɛ kan bananbagaw fɛ yen bananbagaw ye sigi kɛ sigi min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka dugu a lakana ko a n'a yiriwali ko u y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 o kalo 3 bananbagaw kɔni bɛ nin jɛrɛ in kɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu min ye musow ni denmisɛnw ye sa u bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka na u ka ekɔliso kɔnɔna na ka na nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ka laɲini bolila min ka sa ekɔliso minnu datugura ko ka olu dayɛlɛ kura ye min ye faso ka cakɛda minnu bɛ yen n'o olu fana tɛ ka baara kɛ bi maaw magoɲɛ yɔrɔw ko ka olu fana caman dayɛlɛ dugu minnu bɛ yen n'o ye sebete ye tubakɔrɔ tubakɔrɔba ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma sa ko bi kɔni ko min ye bamacɛwale ni jugawale kɛbaw kɔni ka ca olu yɔrɔw la k'u k'a lajɛ sa min ye sɔrɔdasiw ye olu ka se ka bila ye impôt kanuni min bɛ senna fana ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula maaw tɛ se ka ba sigi k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔra jɛrɛ in senfɛ bananbagaw olu fɛ yen kuma kuncɛyɔrɔ la sa u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini sa gouvernement kɔni o k'i jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa lakana ko o mana na sabati bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i ta ni i bila dɔ nin ko in na laɲini in kɛ kun ye min ye dugudenw k'u ka degun fɔ min ye préfetlakaw ye olu k'a layɛlɛ ka taa di gouverneur ma kulukorokaw olu fɛ yen ko sigikafɔ tun bɛ sen na sigikafɔ min ni a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali ale ni maa minnu kɔni kun bɛnna lithium ko la u y'a yira k'a fɔ ko lithium kɔni ko a kan ka ɲini an ka jamana kɔnɔ fo san 21 o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ min ye dollar wari miliyari 16 la CFA wari miliyari 9 a n'a kunkanfɛn na ko o wari min filɛ nin ye ko o bɛ sɔn ka falen ko sabula min ye code mini ye kura ye Mali y'o bila sen kan maa minnu kɔni kun y'u bolonɔ don sɛbɛn in na sa olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko o musaka ka ca olu ma sabula dayɛlɛli min tun kan ka kɛ ani fɛɛrɛ min tun kan ka kɛ nka o ni gouvernement ye sigi ka fɔ kɛ sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye sanu in kɔni lithium ye u bɛn'a kan k'a fɔ ko san 21 u ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na sɔrɔ min bɛna k'a kɔnɔna na fana min ye code minier min sigira sen kan a ka taa o dabada ma feere minnu bɛna na kɛ n'o ye feerew ye n'olu bɛ se ka taa se dollar wari miliyari 16 ma ko ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ sa ji ɲɛma jɔlen na yaasa Mali ka tɔnɔ min bɛ se ka sɔrɔ o la sanni feere ko ta nasira fɛ ale ni lithium ale ko ta nasira fɛ min ye jɛrɛ ye gouvernement ale sen ka don a ko la san 21 kɔnɔna na laɲini sabanan ye min ye sa o ye k'a fɔ nɔrɔbila wari min bɛ yen n'o ye CFA wari miliyɔn 60 dollar wari miliyɔn 60 ye n'o tun kan ka ta k'a di sa société in yɛrɛ maaw ma o ko fana ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula a ko ninnu caman donnen don ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna ma min ye Asane Sidibe an na ale a tɔ ɲininkali kɛ ale la sabula ale tun bɛ a ko ninnu kɛnɛ kan saladi nakɔ sɛnɛnaw ko k'a ko gɛlɛyalen don sisan ko n'i y'a turu yanni ka taa kana i bɛna sɔrɔ a bɛɛ sara ko n'i ma ɲɛ kɔni i bɛ fɛ salati ka ɲɛ i b'i sigi a kunna de k'o de la sa ko a sɔngɔ gɛlɛyalen don sugu kɔnɔ bi ko wa ko fo mois de juin ko n'o tɛ ko nin waati in kɔni na saladi sɔrɔli ko baara don nakɔ sɛnɛnaw dun y'a yira k'a fɔ ko ale fana bɛ komi namasa yiriden feere yɔrɔw la ni salati tɛ yan tɔ ninnu si tɛ san ko wa ko a ma ka di bɛɛ la o kɔni ye tiɲɛ ye minɛ anw PPP mɔgɔ an b'o dɔn salati ma ka di tile 5
kalataw datuguli kɛlen Tchadkaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don sa n'olu ta tɔgɔ ye ko Anji maaw ko olu ye ɲɛbila jaabiw dun n'a bɛ fɔ o ma ko résultat provisoire kalata min kɛra mɛ kalo tile 6 Tchadkaw fɛ yen ko kɔni b'a jira k'a fɔ ko u ka tako fɔlɔ la candidat min bɛ yen n'o o ye coalition Tchad Uni ye n'o ye Mamad Idriss Déby ye ko résultat provisoire kɔni y'a jira kunu alamisa ko ale de ye se sɔrɔ Tchadkaw fɛ yen ale fana a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ sa o ye mɔgɔ 3,70,000 kɔ ko o de ye kala ta ye o bɛ bɛn kɛmɛ sarada la 61 buruburu fu ani 3 Anji maaw y'a jira k'a fɔ ko maa min bɛ da ale ka sa ko o ye maa ye maa min n'o ye premier ministre ye u ye o fana ka jatedenw k'olu fara ɲɔgɔn kan nka nin waati in na maa caman nisɔngoyalen don Tchad kɔnɔna na nka finitigilakaw olu bɔlen don yaasa cogo min baara min bɛ yen ni o ye lakanako ye o bɛ se ka sabati cogo min nin ye ɲɛbila kunnafoniw de ye min ye u ka sariya sunba ye o na tila ka bi yɔrɔ kɔni hali ni y'o tigɛ kɔni o ti non ni 42 ninnu don ou bien 43 ninnu n'olu tigɛra olu bɛ jigin nka ni i ye nin lɛsɛ cogo o cogo ni n'a ma farati n'o yɛrɛ bɛ taa dɔ fara a ka yen fɛ yɛrɛ a bɛ kɛ an ka o sanjan ta in ye sɔgɔmada in na an ka saraba o ye an ka cɛkɔrɔba ye Mamadu Konate Keba i ni Amara n y'a fɔ aw ye n ko Saint-Père n ko maa caman t'a dɔn a ka fatuli o san 68 o de ye sini ye olu ka waati kalata tun bɛ kɛ ni kala tari ye yan Sudan i bɛ taa debiteya baara kɛ Faransi de parce que koloniw bɛ taa Faransi de ka taa debiteya baara kɛ yen Modibo Keita ale ye tasibila dɔ kɛ ka ɲɛsin Mamadu Konate ma ko Mamadu Konate jɔyɔrɔ Union Soudanaise RDA ale sigirila sen kan sɛbɛn a fa sirila Modibo Keita ale fɛ Modibo ko yani a ka don kuma na ko a ka kan a k'a fɔ maaw ye maa min ye Mamadu Konate ye a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ yaasa ISRDA o ka se ka dɔn ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ ni maa sugu kɔni ka kuma fɔ k'i b'a fɔ a bɔra min jɔnni don a ye mun ni mun kɛ yani a ka politiki sira sɔrɔ a ko Mamadu Konate tilalen a ka kalanw na k'a kɛra professeur ye école Terrasson Fougère la bi n'an b'o wele ko lycée Askia o waati kelen fana na ko maa min kun don école karamɔgɔw tilennen tun don Mamadu Konate san 1973 u y'a kɛ école rurale de Bamako kura u y'a kɛ o directeur ye o de tɔgɔ dalen don Mamadu Konate la bi o waati kelen fana na yɛlɛma caman de sera ka kɛ école ko ta nasira fɛ denbayaw ni du olu ko la ka kɛ ni sɛnɛw ye ale ni baganmaraw ni fɛnw ye écoleso kɔnɔna na komi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min Modibo Keita ka sɛbɛnna o y'a sɔrɔ école dayɛlɛlen kura don an ka jamana kɔnɔ a kun kɛ kun ye yaasa ani sɛnɛko ka dulon ɲɔgɔn na yaasa an bɛ se cogo min na ka dun ka fa sabati jamana yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min Mamadu Konate ko ale taara ka bila o kunna ko wa ko a y'o kɛ k'a tɛgɛnɔ to o ko in na Mamadu Konate a ka kin kɔnɔna na ko yen maaw u kɔni tun bɛna na ɲininkaliw kɛ a la n'i y'a ye i b'a conseiller don gɛlɛyaw n'u ta o ta ni i sera ale ma a bɛ se ka fɛɛrɛ f'i ye ka se ka i bilasira ko maa kalannenw ni maa caman tun bɛ yen a ka kin kɔnɔna na Bamakɔkura minnu ka kɔrɔ ni a ye minnu kalannen don n'a ye ko nka ko yaasa ka se ka ko fɔ tiɲɛ kan k'a fɔ yaasa gwaw bɛ se ka bɛn cogo min maaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min ko maa caman tun bɛ taa Konate fɛ yen k'a sababuya kɛ a ka diinɛ ko bonyani ale ni a ka adamadenya tɔbɔtɔli ani an ka bɛn sigiyɔrɔ ka se ka diya o taabolo Modibo Keita ko maa kalannenw k'olu yɛrɛ tun y'a ta k'a kɛ misali ye ko sabula kalan kɔfɛ ko dɔn bɛ a la a bɛ kodɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn ka kɛ ni an ka taabolow ye an ka adamadenyaw diɲɛ falenna cogo o cogo ale tun bɛ se k'a bɛndɛrɛmɔ ka bɛɛ lajɛlen hakilina f'i ye k'a sɔrɔ a ma degun ta ka ɲɛsin maa ma nka tiɲɛ kan k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen i y'i niyɔrɔ sɔrɔ kuma na ko maa min don n'i y'a ye a bɛ bonya a b'o ko fɔ a bɛ karama ko fɔ maa do fana n'i yɛrɛ y'a ye ɲɛna ye i yɛrɛ b'a bonya k'a sɔrɔ maa ma fɛn f'i ye
Modibo Keita ko ni tamasiyɛn ninnu o bɛ maa min na ko o de la ko olu kɛlen k'a fɔ ko u bɛna na syndicat sigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye école karamɔgɔw ka syndicat ye ko bɛɛ lajɛlen ko k'an ka taa Konate nɔfɛ min ye Konate ye u ye syndicat yan'a ka sigi a ɲɛbila baaraw u y'olu ta ka o d'a ma fo ka taa se waati min na a yɛrɛ taara ta ka kɛ wasaden Faransi Assemblée nationale ale kɔnɔna na 1945 Modibo Keita ko u y'a ta k'a yira k'a fɔ ko Sudan tɔgɔ la a ka se ka taa conférence min n'o bɛ tali kɛ baarakɛlaw ka conférence ka CGT a ka taa o la Konate ko tun kɛra a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka bɔ Mali kɔnɔ kuma tɛ ka taa Faransikaw olu fɛ yen ko a bɛ min fɔ yan Modibo ka kuma na ko Konate ko a bɛ a pɛrɛpɛrɛla tigɛ bɛɛ lajɛlen ye ko min ye filidabɔ ye ko a ka dunankɛ kun ye filidabɔ ye wa filidabɔ fana a terikɛ fana kun don Modibo ko k'a bɛ nin fɔ ko sabula ko kuma nataw la ko maaw bɛna n'a faamuya kun min na a bɛ ka nin fɔ kuma daminɛ na min ye kalatako ye ka ɲɛsin assemblée ma Konate ko bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko ale de kɔni kun ye maa mafalenba ye nka filidabɔ o de nana a fɛ yen k'a ɲini a fɛ a k'a dɛmɛ yaasa Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ se cogo min na ka se sɔrɔ ale ni jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Konate ko a y'o baara kɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ nka ko san tɛmɛnenw na Bamakɔkaw yɛrɛ ko sisan e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la an b'a ɲini fɛ i k'i kanbɔ i ka kɛ cɛbɔ ye yaasa i ka taa Sudan ale jɔyɔrɔ fa ko Bamakɔkaw min ye kabilatigiw ye diinɛtigiw k'u wulila ka se a ma k'a ɲini a fɛ a ko ale ka teriya ani filidabɔ cɛ o kama a cɛ man ɲi ale la cogoya si la nin waleya in ale ka nin kɛ dugudenw ko e bɛ fɛ ka anw bɔ degun mun kɔnɔna na e bɛ ka i ka wari école karamɔgɔ wari ni min ta ka don nin ko in na e bɛ ka nin fɛn minnu kɛ tan n'i ma fɛn wɛrɛ ɲini a bɛ gɛlɛya i ma anw kɔni anw dan ye nin ye anw tɛna i deli nin kɔfɛ Konate ko a sɔnna sabula a waati a tun tɛ fɛ fiɲɛ foyi ka don ani filidabɔ ka teriya la sabula a bolo teriya gasi ka bon nka a kɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie yɛrɛ o sinsinnen don mun kan an ka adamadenya o fana bɛ se ka don a kɔnɔna na a sɔnna ka kɛ cɛbɔ ye Konate élection min kɛra o la sa Sudan kɔnɔna na ale ni Niger mɔgɔ candidat 7 o de tun y'u kanbɔ yaasa u ka se ka bɛn ka kelen ta min ye Faransi candidat parce que Faransika minnu fana tun bɛ olu fana tun bɛ se ka kɛ candidat ye ka taga yaasa ka se ka u kana na u fangaw lataa yɔrɔ caman na ale ye ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ k'u candidat 7 u ka bɛn a kan ni maa min taara tako filanan na bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o tigi dɛmɛ ka se ka o dɛmɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ka cɛbɔ ye ko candidat 7 tɔ bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma fo filidabɔ kelen Modibo Keita ka kuma na ko o de la sa filidabɔ kɔni ko jigi bɛ tubabuw kan tubabu minnu bɛ yan n'olu tun bɛ fanga tun bɛ olu bolo campagne ko o nana kɛ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ Mamadu Konate n'a teriw k'u kɔni wuli ka jɔ kɛ ka fan bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ yaasa min ye sonyɛni o bɛ se ka balo cogo min ko ala barika la Konate sera ka taa ka kɛ député ka taa Faransi Assemblée kɔnɔna na ko o kɛra nisɔndiyaba de ye Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko maaw y'o ɲɛnajɛ kɛ ale ni an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko nka ko kɔfɛ k'u ye taa tugu u la dɛ Modibo ko ni yan a bɛ tasibila kɛ a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin PSP o tɔnden minnu n'olu sɔnna ka don Modibo Keita Mamadu Konate nɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ filidabɔ o kun y'u teri ye wa ko nin o bɛɛ n'a ta ko nin ma fiɲɛ foyi bila Mamadu Konate ani filidabɔ u ka teriya la k'u tora ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se waati jan ma nka PSC tɔnden dɔw fana bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko filidabɔ ka waleya in olu y'u mabɔ a la ka Union Soudanaise RDA k'o ta ka baara kɛ n'o ye n'o jɛra ka section Soudanaise RDA k'o sigi sen kan min ye parti progressiste soudanaise ale ni Sifio k'olu de fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ Madagascar kaw fɛ a waati la gɛlɛya dɔ kɛra gɛlɛya min ni baarakɛlaw olu b'a de bɛ dasira ministre communiste Faransikaw fɛ olu kɔni kun ye welewelemada kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko nin ko in a bɛ se ka kɔn cogo min bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mamadu Konate
ale tunga ko ye min ye o kun ye communiste ka yɔrɔ ye o de la sa RDA kɔnɔna na sa u ye gɛlɛyaba de sɔrɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ u kungo ko a ka tɔn n'o ye RDA ye a ka sɔn o cili ma u bɛ sɔrɔ k'a to yen min ye a n'a nɔfɛmaw ye u sago ye min ye u b'o sɔrɔ min ye Konate ye ko a ma sɔn cogoya si la a ko nin yɔrɔ in na ale tɛ se ka o kɛ a ye banni min kɛ Sudan yan La Guinée-kaw fɛ yen Côte d'Ivoire-kaw fɛ yen Haute-Volta ani Niger ko maaw ye degunba de sɔrɔ degun min na ni Côte d'Ivoire yɛrɛ ta juguyara kosɛbɛ maa fa caman yera o la Konate yani a ka to Faransi ka sabula a tun bɛ wasadenya baara la a ma sɔn cogoya si la a segira ka na tɔw kɛrɛfɛ ka na u dɛmɛ kɛlɛ la min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun na ka se ka olu dɛmɛ Côte d'Ivoire-kaw yɛrɛ ko olu ye dɛmɛba sɔrɔ a ko senfɛ o y'a sɔrɔ o foyi bɔn bɛ u ka o bolofara kunna ko nka ko degun n'a ta bɛɛ parti y'i jija ka wuli k'i jɔ Modibo Keyita ko yan yɔrɔ in na k'a bɛ fɛn dɔ fɔ ko fo maaw k'o faamuya ko janvier kalo la ko ale yɛrɛ kun kan ka taga ale kun kan ka taga ka taa Konate nɔfɛ Konate kun kan ka taga ni ale ye nka bule politique mɔgɔw olu y'a ye k'a fɔ ko ale Modibo Keyita ale min ye secrétaire général ye ale bɛ se ka taga Konate nɔfɛ yaasa u ka se ka baaraw kɛ a b'a dɛmɛ cogo min na ko nka o nɔgɔnin fɛ ko sɛbɛn dɔ bɔra ko ka Modibo Keyita minɛ u y'a fɔ ko k'a minɛ de koyi ko k'a minɛ k'a bila kaso la sabula min ye tubabu minnu tun bɛ yan olu y'a jira k'a fɔ ko a ye waleya kɛ waleya min bɛ dansigi kɛ ka ɲɛsin olu ka baarakɛbolow ma Amadou Seydou Traoré n'o tun fana kun ye parti secrétaire général ye Sikaso bolofara la ko ale fana nɔ minɛna kalo 9 ko k'a bila kaso la mandat d'arrêt ko o dara ale kan nka min ye Modibo Keyita ye ale kɔni condamné na kalo 6 kaso procureur min ko o ye sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ parikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ ale bɛ ale ni Mamadu Konate bɛ ɲɔgɔn fɛ juma sɔgɔma février kalo san 1977 san ko u nana ale nɔfɛ a siso la n'a siminɛw ale ni Konate bɛ ɲɔgɔn fɛ k'u nana ale ta caw ko ka taa n'a ye ka taa bila kaso la a ko o waati gɛlɛyara ale Modibo ma kosɛbɛ ko a ye degun caman sɔrɔ k'a to kaso la ko nka k'o ma bali a ka kɛlɛ kɛ RDA mɔgɔw k'u ye fan bɛɛ wuli k'u jɔ ko fo ka taa se ale labilali ma ko ɲa yɔrɔ in na a bɛ foli ni tali ta ka ɲɛsin RDA tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma u ye wulikajɔ min kɛ yaasa ale ka se ka bɔ nin na ko nɔn tɛ ko laɲini tun ye min ye o tun ye k'ale bɔ baara la o bɛɛ kɔfɛ sa u nana ka na fɔ Konate ɲɛna an b'a ɲini i fɛ sisan i ka parti i sen bɔ a la i k'a ci i ka laɲini ye min ye an ka se ka o lasabati i ye ko Mamadu Konate Modibo ko ale yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ k'a ye ɲɛji la ale kama ko tiɲɛna ko tɛ se ka bɔ ale kɔnɔ ko Konate k'i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ko adamadenya maninfin hinɛ ko a n'o wolola ko wa ko a n'o sara fana Faransi minisiri min dɔ tun bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ani politiki teri minnu bɛ fili dabɔ la k'a fɔ Mamadu Konate ɲɛna sa ko u ka bɛn parti u ka sɔn sa a ka ci yaasa min ye communiste ye olu bɛ se ka segin cogo min na ka t'u ka tɔnkɔrɔ kɔnɔna na Konate banna a ma sɔn tuguni RDA mɔgɔw olu caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ko nin ko in bɛna gɛlɛya sabula u bɔra degun min kɔnɔna na n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ nana wuli tuguni k'a bɛ gɛlɛya nka o nɔgɔnin fɛ o y'a sɔrɔ u tun ye baara min kɛ u y'u pan Dakarikaw fɛ yen kunna o y'a to min ye ladonni kɛra k'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka ɲangini min ta ka ɲɛsin ma a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Modibo ko o de kɔnɔna sa ale yɛrɛ sera ka liberté provisoire sɔrɔ ka bɔ kaso kɔnɔna na a ko fana ko ale bɔlen kaso la Modibo Keyita k'ale bɔlen kaso la Faransikaw fɛ yen k'o y'a sɔrɔ bana ye ale minɛ musaka foyi kun tɛ Konate bolo a ka musakaw kun dɔgɔyara kosɛbɛ min ye nɛnɛ ye o barika kun ka bon ale Modibo kan ale yɛrɛ kun tiɲɛna ale kɔni fari kun fagalen don a kun fari man di a yɛrɛ la ko nka k'o bɛɛ la Konate y'i jija ka wari bɔ a kun Faransi ye k'ale furakɛ avril kalo san 1947 ko fo ka taa se u seginni ma ka na Bamako kɔnɔna na ko nin wagati in kɛra waati gɛlɛn ye ko nka ko Konate a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a kɛra fa ye a kɛra ba ye a kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ye san 1950 ko o de la sa ko olu yɛrɛ kɔni y'a ye ta tɛ minɛ sisi tɛ bɔ k'olu jɛra n'a ye k'a fɔ ko u ka bɔ communiste ko in na u k'u ka tɔn u ka segin ka na baara kɛ u faso la min ye maa minnu bɛ u ka tɔn kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ
ko maa caman y'a yira k'a fɔ ko Konate y'o kɛ ko yaasa ka se ka a jɔyɔrɔ makaran ko nka ko a segilen ka na so ka na baara kɛ tɔw nɔfɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen tun ye degun ye cogo min ko y'a to bɛɛ y'a faamuya wa min ye a y'o kɛ sabula u ka tɔndenw kasoladon tɛ kasoladon ye minɛli tɛ minɛli ye gɛnni tɛ gɛnni ye kɔngɔ tɛ kɔngɔ ye don o don k'i wele tribunal la i bɛ wele k'i gɛn ka bɔ baara la ko tiɲɛ na olu yɛrɛ y'a ye o degun ka bon foyi t'u bolo ka se ka bila o nɔ na o de la olu ye nin wulikajɔ ninnu kɛ ka sɔn nin ko ninnu ma ko sabula ko malidenw u kun cɛsirilen don a kun ka d'u ye min ye socialisme ye ale ka se ka ɲɛ sɔrɔ san 10 kɛlɛ kɔfɛ ko ale ye maa min ye n'o ye Mamadu Konate ye a ka timinanja fɛn ma bɔ a la a ka wulikajɔ fɛn ma bɔ a la Sudan kɔnɔna na o Faransi kɔnɔna na o hakilina minnu tun bɛ a la k'o ye hakilina kelen ye Mali jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko maaninfin i ka ko ko bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i tɛ se ka kɛ i ko Ala ale ka wele sera Konate ma mai kalo tile 11 san 1958 ko cancer bana o de ye a minɛ o de kɛra a sata ye ko nin waati ninnu o nana ni gɛlɛyaw ka tɔn kɔnɔ dɛ nka ko Union Soudanaise RDA a ye baara kɛ ni Konate kuntilenna ye a ye baara kɛ ni Konate ka miiriya ye a ye baara kɛ ni Konate ka se ni ko faamuya ye min ye tɔndenw ye ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la waati o waati n'u y'u miiri Konate ka taabolo la ani jamana taabolo ka kɛ ni an ka tabiyaw n'an yɛrɛ ka adamadenya faamu cogo ye an'an ka ko ɲɛnabɔ cogow ye u bɛ tubabuw ka ko u b'o to i kɛrɛfɛ ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ka se ka olu fɛ ko waati de kɔnɔna na sa maa caman yɛrɛ kun ye a yira k'a fɔ ko Konate k'u kun b'a lajɛ k'ale Modibo Keyita ale dɔgɔkɛ n'o ye Kase Keyita ye ani Dirisa Jara k'olu n'u kun gari ɲɔgɔn na ko nka ko Konate kun ka kodɔn ka bon n'o bɛɛ ye maa min tun don a bɛ ko faamu a bɛ ko natɔ ye ko k'a kunbɛn yaasa ka se ka jamanadenw k'olu kisi a ma ka tɔndenw kisi a ma ko nka a tɛ ɲɛ min kɔ tɔn nana to ale Modibo Keyita bolo a n'a tɔw ISRDA u y'a dɔn k'a fɔ o waati de la faso kanu ye min ye faso baara ye min ye Modibo ko ale ye min ye Mamadu Konate la ko k'o fɔ bɛɛ ye ko maaw k'o faamu ko tamasiyɛn damadɔ bɛ yen ko ale y'o ye ko a tun tɛ fɛn ɲini a yɛrɛ ye fiyewu a ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen tun ye jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min a nɔfɛmɔgɔw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min jamanadenw minnu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ISRDA o bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min ko nin gɛlɛya ni degun de kɔnɔna na sa ISRDA sera ka sigi sen kan Mamadu Konate ka laɲini n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na k'o de y'a to bi communiste ale ni impérialisme ko olu colonialisme olu ni impérialisme olu ma se ka se sɔrɔ u ka u ye RDA sigi ko nin yɔrɔ in na yan Union Soudanaise RDA ko du kelen kun don kulusi jala kelen miiriya kelen hakilina kelen Konate ye min fɔ u ye ka kɛ ni an yɛrɛ ka taabolow ye an'an ka adamadenya kɛcogo k'olu ye baara kɛ ten ko fo kana se waati jan ma Modibo ko a b'a ka kuma kuncɛ ni min ye ko parti min sigira k'a sigira joli kan a sigira tɔɔrɔ kan a sigira fɛn kan nka a sigira miiriyaba min kan o ye anw yɛrɛ ka adamadenya n'an ka maanifinya taabolo ye sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Mamadu Konate ale ka parcours la nin sɛbɛnna Modibo Keyita fɛ ka bila ye n'Ala sɔnna a ma Yalan Sidibe o ye laselikan kan Mamani Alassane Yaya Dunbiya Faransikaw Félix Houphouët-Boigny ani maa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnni kɛ Konate kan bi sɔgɔmada in na ta kun ye Modibo ta ye Ala sɔnna a ma an b'a fɔ aw ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye tasibila ye ka kɛ ni Konate ka somayɛlɛmani san 68 ye o bɛ kɛ sini Ɲarelakaw ka kaburudon la n'o bɔra yen sa dugawu don o bɛ k'a yɛrɛ ka so nɛgɛ kanɲɛ 15 waati sufɛ ORTM télévision na sa min ye Dulaye Konate ale na taa laseli kɛ maa ba in kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn anw ni yɔrɔ ye nin ye bi an b'o bila yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Amara an na ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ caya n ka filaninw bɛna bɔ ka t'u yaala ou bien an tɛ bi ta in to yen tile ganna dɛ aw bɛ taa cɛ aw ni sanu tɛ ɲɔgɔn ye dɛ a tɛ to yan a tɛ to yan an ka kini kɔrɔ in dun o y'an ta ye dɛ i ma Konate ka kuma mɛn i ma Konate ka kuma mɛn voilà fɛn ni fitinin min b'e bolo kana jɔ o la o minɛ ka ɲɛ i k'o tɔbɔtɔ i ka nafa bɛ sɔrɔ o de la Ala ka wulada in na yira an na.